An ka foli bɛ se ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma k'u ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan bi tilegan in na nɛgɛ kɛrɛfɛ an bɛ taa Wɔlɔdokaw fɛ yen Surango i ka dɔn k'a fɔ Wɔlɔdo Koniba ka sayɛlɛma fɔliw tun bɛ yen ɔ Bugunikaden dɔw tun bɛ kɛnɛ kan Bana dugulendenw Modibo ni Zumana El Hadji Soliba Fɔnbadenw Gamaden ɲɔgɔn ye baliw kɔnɛ Surango ni Seguba Tarawele karila ɲɔgɔn na min bɔra o kɛnɛ kan an ka jan an ye o lamɛn ban n teri ye mɔgɔ ye dɛ n mana kungo kɛ n teri ye mɔgɔ ye so n teri ni mana kungo kɛ n teri ni mɔgɔ ye kana ni ɲɛnɛ kungo kɛ n teri mɔgɔ ye dɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ ni maa min ye kungo kɛ o y'i ka maa ye kɛ bamananw ko ten ko maa teri de b'i kungo kɛ k'i jigi de b'i suko kɛ Filaninw terikɛ mana kungo kɛ filaninw ye o kabako mana kungo kɛ n teri mɔgɔ de koyi Bakari filaninw ye ne kungo kɛ n teri mɔgɔ de dansɔgɔ Lasini n terikɛ mana kungo kɛ n teri mɔgɔ de fana lasi jɛɲɔgɔn kungo don n teri mɔgɔ de mana kungo kɛ n teri ye mɔgɔ ye so mɔgɔ min mana kungo kɛ n teri ye mɔgɔ ye dɛ ayi n terikɛ mana kungo kɛ n teri mɔgɔ de filaninw jɛɲɔgɔn mana kungo kɛ n teri mɔgɔ de dɛ Masa Musa ninnu ye funankɛnin fitininw ye anw fɛ Maliba la yan kɔni u sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔkaw fɛ yen Ɲamakɔrɔ terikɛ mana kungo kɛ n teri duguba kɔnɔna ma minnu ka dɔnni ɲɛ bɔ u kɔnɔ jɛɲɔgɔn kungo don teri mɔgɔ de dɛ barisabula duguba kɔnɔna bɛ dɔnniba caman yɛlɛma a bɛ dɔw kɛ wagabɔnw ye ni ka dɔw yɛlɛma ni k'olu kɛ nkalontigɛlaw ye barisabula duguba kɔnɔna na olu de b'a lajɛ ni ka fɛɛrɛnin don fɛn bɛɛ la fɛɛrɛnin sugu jumɛn de ko don olu b'a se k'u b'u ka fɛɛrɛnin don fɛn bɛɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔnni yɛrɛ fana kɔnɔ kɔni walasa u ka se ka fɛrɛ bunadamadenw ma ni k'u gosi kɛrɛnkɛrɛnnenya aw tunkarankew kɔni Modibo ni Zumana ma sɔn o ma terikɛ mana kungo kɛ teri mɔgɔ olu de ko k'olu bangera ko k'u fa to sirakɔrɔ min kan ɔ k'olu de bɛ taama ni o sirakɔrɔ in de ye sirakɔrɔ jɔn de ko don olu fa ye dɔnni kɔrɔman kɛ ni dɔnnifin ni dɔnnigbɛ ye ka bunadamadenw mako ɲa bisabilila terikɛ mana kungo kɛ olu ko ko n'olu ye fasira in bila dɔrɔn ko tɔgɔ wɛrɛ de bɛ fɔ olu ma jɛɲɔgɔn kungo don kɔrɔkɛba ni o ye Modibo ye a delila k'a fɔ Namara faama ma don dɔ a ko Namara faama ko jɔnni garijɛgɛ ye diɲɛ fɛn fɛn ye k'o tɛ taa ko k'i da diɲɛ kɔnɔ k'i ye a fɔ maa ye ko nin wari sara n ye n k'i mago dilan i y'a fɔ maa ye n ye nin k'i ye fu i garijɛgɛ min b'a tigi bolo a b'o de di i ma teri min mana kungo kɛ n teri ye mɔgɔ ye so Modibo ye n kungo kɛ zu ye mɔgɔ ye so ayi terikɛ mana kungo kɛ filaninw o de kama waati caman Namara faama ni ne sigira kumaso in kɔnɔ yan ne bɛ to sɔn k'a fɔ ko ne bɛ k'a jɔrɔ an ka dɔnni na don nataw la a bɛna kɛ cogo di barisabula a bɛ sira min kan bi sira in tɛ ka Namara faama diya n m'a fɔ n ko dɔnnibaga bɛɛ dɛ ayi n m'o fɔ dɛ barisabula n'i bɛ k'i ka bamanankan fɔ bi i ka di min ye o b'i ka kuma ta k'a bila ni hakilina ɲuman ye i man di maa min ye o b'i ka kuma ta ni k'a don hakilina jugu kɔnɔ n t'a fɔ kun tɛ hakilina jugu ye dɛ n bɛ fɛ ka baro de kɛ ni dɔnni kɔrɔman de ye dɔnni kɔrɔman tun bɛ kɛ kɛcogo min na minnu b'a la ni k'a kɛ bi an bɛ minnu dɔn dɛ n m'a fɔ ko an tɛ minnu dɔn kan t'olu ma dɛ an bɛ minnu dɔn minnu bɛ ka kɛ faso kɔrɔman na an da tɛ se ka s'a bɛɛ ma dɛ nka an bɛ minnu dɔn an da bɛ se olu ka kelen kelenninw ma minnu bɛ ka kɛ hɔrɔnya ni danbe kama bi kɔni bi tilegan in na an bɛ ni olu de ye k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan kɔni arajo ye Arc-en-Ciel ye ka bɔ Buguni yɛrɛma kɔnɔ kabako Segu n'i ye nin yɔrɔnin ta ka ne ka filaninw sɛgɛrɛ bi tilegan in na a ka kan ka nisɔndiya kɛ a ka kan k'u ka kɔrɔman caman fɔ u ye min kɛ Namara faama ye kɔni a barikaw ye fɔlɔfɔlɔ n b'i fɛ kuma la a barikaw ye fɔlɔfɔlɔ n b'i fɛ kɛwale la kabako ne m'a fɔ ye n ko yanni i ka ko kɛ bunadamaden n'i m'a tigi kanu dɔrɔn i tɛ se ka foyi k'a ye filaninw de ye Namara faama kanu wa Namara yɛrɛ fana faama fana y'u kanu barisabula ɲuman sara de ye ɲuman ye Masa Musa don dɔ a gɛlɛyara yan kojugu don dɔ a kalayara kojugu. Filani minnu sɔnna k'u jɔ namara faama ye, a dɔw u barikaw ye dalilu saba k'a labaara ɲɔgɔn fɛ ni namara faama kelen pe ye don kelen. Ka gɛlɛya ka gɛlɛya o kɔfɛ n ye dɔgɔkun kelen de k'u bolo ye. N'u ye turabu so 16 in da cogo o cogo, ayi a ti ɲɛ, a ti ɲɛ, a ti ɲɛ. A ti ɲɛ cogo di? U b'a ye a kɔnɔ k'a tiɲɛnen don yɛrɛ de. Ko min don ne yɛrɛ kun de b'a dɔn ani filaninw kɔnɔ ani Alahu subahana kelen ni pe. Don dɔ alamisa don kelen u ye n ta ka n don u ka mobili kɔnɔ. An taara kungo kɔnɔ. Kabako. Ja turabu nasira dɔ fana bɛ yen, u b'i wele de ko barawutu. O turabu barawutu min filɛ nin ye, i ka dɔn k'a fɔ wololen bɛ bɛn so 34 ma. Amadu ni Zumana ko ko nɔgɔ a k'i sigi yan tan. Bi an bɛ fɛ ka ne ta in woloma yan, barisa bila fɔlɔ fɔlɔ tile la turabudalaw bolo n'a tun gɛlɛyara kojugu. Nka i balo buguri la, k'aw wolo la, k'anw baw ta o la. Turabudalaw de tun bɛ na ka na nin yɔrɔnin ɲɛɲini kungo kɔnɔ yan, so 34 nin kɔnɔ kɔni. Ko gɛlɛman min tun don n'a tun gɛlɛyara cogo cogo, a ka di Ala ye, Ala b'a ta a gɛlɛman in ta ka bɔ a kɔnɔ ka nɔgɔman d'i ma. A barika o gindo la filanin ninnu fɛ. An segintɔ ka bɔ yen. Ka taa sa ka sa hakɛ ma k'aw bila pewu ne k'i sigi buguri kunna. Ko diɲɛ dun tɛ laban sori. Olu de ye ɲama 7 dalu dɔ baara Bakari Sangare namara faama ye. N'a sɔrɔ a bɛ fɛlen ye. Ko n ka n banban ko fo ka diɲɛ ban ko n tɛ siri maa la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ o kɔfɛ a ka ca kojugu. Masa Musa o kɔfɛ Modibo Fɔnba ni Zumana Fɔnba u sɔnna ka tulubara dɔ don ka di namara faama ma. Hali n'i ko ko ne man di i ye, n'i ɲɛ dara ne kan, ne man di ye min bɛ i b'o bila kɔfɛ fɔlɔ, i bɛ nisɔndiya ka ne kunbɛn fɔlɔ, ne diya ye min bɛ yen o bɛ n'i la fɔlɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ filanin ninnu ka a tɛ fɔ, a tɛ fɔ ka ban. O kama ni ne y'u ye surɔngo wɔlɔdon, a ye ne nisɔndiya kojugu. Barisabula hɔrɔnya min b'u la, ni bonya taara k'u sɛgɛrɛ, u tɛ sɔn ka to kɔ bonya nin na. Nka nin bɛɛ la n bɛ association jigiya bulon bɔ fo. Cheikh Umaru Tembeli n'a ka cɛdenw kɔnɛ. Dilanni kɛ mansaw kɔnɛ. Olu de ye dilanni kɛ mansaw ye, tiɲɛni kɛ mansaw tɛ dɛ. Olu de ye dilanni kɛ mansaw ye, jigiya tabaw kɔnɛ. Yaro Sorongo animateur tun bɛ kɛnɛ kan. Basiru Moji Waramasa Soleil FM na ye. Ani Nura FM na Dankɔrɔba in tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se Baba Sakere ma. Maba kɔnɔ. Jigiyabulon maaw tun dafalen bɛ kɛnɛ kan. Cheikh Umaru Tembeli a n'a ka cɛdenw kɔni Joli ni Mari tun bɛ yen. Yara o ye laadala ko kɔrɔ ye kabini Konima ye nin ko in daminɛ. Dankɔrɔba ninnu sɛmɛ in ko in na. O yɔrɔnin kale an b'a fɔ bi. Ni ka karamɔgɔ mankan sɔrɔ k'a fɔ bi k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Sangare Jin Su Sangare tun bɛ yen. Dɔw ko a bɛ kɛ fɛn ye, dɔw ko a tɛ kɛ fɛn ye, nka Ala bɛ kɛ fɛn ye mɔgɔ dɔn. Siga t'o la. Juru fɔ ta jɔ. Modibo, ni mɔgɔ bolo la i jija i k'a dɔn. Siga t'o la. Kana dɔn ni sonyali ye. Ayi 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 ayi. O ye mangoya fura ye. Siga t'o la. I kana dɔn ni nafigiya ye. O ye mangoya fura de. Waati kɔnɔ mabakaw ka kɔnɔba afuden kɔnɔ jugu. I kana dɔn ni kɔnɔ juguya ye. Ayi. O ye mangoya fura ye. Ne t'i mɔgɔ kɔnɔ juguya o ma di ne. I t'o kɛ. Ayi. O furancɛ bɛ dɔ ɲini fura bɔ. Tarawele. Masa Musa. Diɲɛ ye sɔgɔmada caman ye. N'o tɛ nin filanin ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye nansara kalanw de kɛ. Diplôme baw de b'u bolo. Nka u y'u ban ma ni k'u sigi. A olu fa ye sira kɔrɔ min taama, fa ye sira min yira u la, fa y'u kalan min na. Olu tɛ maa wɛrɛ fa y'u kalan fɛn min na n'o tilara k'olu kalan, olu tɛ tɔgɔma ni o ye dɛ. Olu de bɛ tɔgɔma ni u fa sira ye. Kabako. Namakɔrɔbaya an wara n'a ko caman kɛ. Ne seri kun kɛ mo tɛ kulaja. A barika Moribo ni Zumana ye ka maa caman jigi tugu namara faama sababu la kɔni. Ne tun bɛ cayala cɛ masaw kɔ kalo ni kalo. Ka furuw dilan namara faama bolo turabu la kɔni. Ka jigiw dilan namara faama bolo turabu la kɔni. Ka banabaatɔ gɛlɛnw ni ka olu furakɛ Ala ni namara faama fana bolo kɔni. Nka n'i bɛ tiɲɛ su birifini. Kabako. I bɛ na Bɛlɛdugu yan. Mɔgɔ m'o lakali nin waati in kɔnɔ nin yɔrɔ ɲɛfɛ. O tɛ yen. Ayi o tɛ yen. F'i ka se yan. Yan ye Bɛlɛdugu ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛla ye masere ye Moribo ni Zumana ye turabuda mansaw ye. Yiritigiw don fana. I ye subaw bolo. Dɔw b'a fɔ k'i ye jinɛw bolo o nkalon ye. O y'a sɔrɔ u ye birifini don i kunkolo la. I kunkolo dɔrɔn. Nɛgɛ kɛrɛfɛ u ye jagokɛla kɔrɔ bilenw nawuli namara faama bolo. O bɛɛ Bɛlɛdugu ye o tɛ yɔrɔ wɛrɛ caman. Masa Musa fɛn min nkalon kɛra anw ma haramu ye sa. A dɔnni in kɔnɔ kɔni n'i ye min kɛ anw ye dɔrɔn anw b'o de fɔ. An k'a ɲɛɲini dɛ. A kɛli dama ye o bɛɛ tɛ ka nafolo ta ka d'a ma ye koyi. E ka bunadamaden dɔw jigi tugu a bolo bani. Barisa maa caman fana b'a jigi don anw fana na koyi. Juguya man di kulanɲɛ ye Seguba ye. Ne ma deli k'a fɔ ye n ko n'i ye baara in kɛ manamana ko ye. E de ye manamana mɔgɔ ye. Kulanɲɛ ye Seguba ye. N'o tɛ n'i y'a ta ni sɛbɛ ye bunadamaden sɛbɛlamaw b'u jigi don i la kɔni. Ne bɛ se k'a kɛ nka to ti sɔrɔ a rɔ. Masa Musa n bɛna yɔrɔ nin dɔ f'i ye sisan. Tarawele. Tigɛ kini kan o. Don dɔ. Jɛgɛ tɛ sogo tɛ. Cɛ dɔ jamana in ɲɛmaaba dɔ don. Ko sini ko an b'i bɔ yen. Awɔ. A dan ye dɔrɔn ɲɛmaaw ka sigi dɔrɔn sini ka conseil des ministres kɛ e b'i bɔ yen. I b'i da i b'i kɛ. A don a ye namara faama wele téléphone na. A ko n terikɛ n t'i dɔn i tɛ n dɔn. Don ye don kɛ n ye jigi ye. Hinɛ n na. N ko cogo di tan n ko jɔn don fɔlɔ de a y'a tɔgɔ fɔ. Ne kabakoyara n k'e ye ne ka numéro sɔrɔ cogo di. Ee. Numukɛ sigilen a ka bulon kɔnɔ. A ye kuma in fɔ ne ye ne ye heure kelen de kɛ n kunkolo birilen don. Feere. E n ko nin ɲɔgɔnna maaba o ka jigi don ne la. Ne kana se numu. Ne ye n kunkolo biri ka hakili munumunu. O Sirema. Sirema ko na. N hakili tun mana na da gamaden ninnu kan n b'u kɛ funankɛnin fitininw ye n b'a fɔ ko denmisɛnnin don n ko est-ce que u bɛna se ka mago in dilan wa est-ce que u bɛna se ka nin ko in bali wa. Ka d'a bɛɛ ye. Ee. N'o tɛ i t'a fɔ i ka si. Masa Musa ne ye téléphone ta n y'u wele a don n ye Moribo Fɔnba de wele n ko Moribo. Bɛ se k'a fɔ. Nin karimasina in de ye ne wele nin de bɛna kɛ dɛ sini a ka denbaya dayirimɛ de bɛna tiɲɛ balimaw jigi de bɛna kari. Barika mɔgɔ bɛ fa jugu jansa kuma tɛ fa ɲuman ma. Sigi bɛna goya a bolo a ko ne ma ko saya yɛrɛ de ka fisa a bolo ni balo ye barisabula ko nin de bɛna kɛ sini. Moribo ko namara faama an k'a to Ala ma. K'e sigalen don ne la de ya n ko ayi n ko ma siga i la a ko gama de ye duwawu kɛ ne ye ne ba kɔni. A ko ko ni anw fa de y'anw bilasira yann'a ka s'a ka saya ma kɔni Moribo Fɔnba de ko ten. A ko k'i jɔ ko n bɛ Zumana wele ko n'an bɛna ko kɛ cogo min na kɔni aa kabako. Tigatigiw ɲɛ ka haramuya ma. Ee masa in n ko a ma n ka Moribo Fɔnba wele tan ko ne de y'i ci. A ko ko e ko e ma se ka yɔrɔ wɛrɛ maa si ka numéro di ne ma ko fo Bamakɔ dɔnnibaa. Ne ko n ko cogo di n k'e ti mago dilanni de kɔ wa? Ne ka danaya dɔ b'u kan. Kun min na ne kan b'u ma dɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ o dugusɛjɛ conseil des ministres kɛra dɔ farala kan tuguni. Dɔ farala cɛ ka masaya kan. Tun bɛna bɔ yen kuma min tun bɛ ka kɛ o kɛra ko fɔ o kuma in banna pewu. Ka dɔ wɛrɛ fara a kan tuguni kɔ ka dɔ fara a ka masaya kan. O masa ti bɛɛ ye. O dɔnniba in ti bɛɛ ye wa o se ti bɛɛ bolo. Sini ko kɔrɔ gbɛnnen min kan ka kɛ sini o balili o dɔnniba in ti bɛɛ ye. Nka Moribo ni Zumana y'o kɛ Bakari Sangare namara faama bolo. O kosɔn Jelimusa ko don dɔ ko n'i ye fatɔ bolitɔ ye ko n'a tɛ fɛn kɔ ko fɛn b'a kɔ. Ko fatɔ. Dugula dugulen den. Masa Musa Musa Sumaworo numukɛ tɛna tiɲɛbali. Nɔnɔ ni mɔgɔ bɔra armée la. O kɔfɛ. Ni fangajala de b'i sa. Bi bi na n'i bɛ fɛ ka ci sɔrɔ cɛ muruntilen ye muso ma walima muso muruntilen ye cɛ ma e k'a fɔ bani ye ko dɔw ko cɛ muruntira muso ma ka san 10 ani kɔjan kɛ don dɔ fana o y'a jigi fana kɛ namara faama ye ko den an taara Moribo ni Zumana fɛ a tɛ ne sɔn bi ale kɛra baramuso ye. Kamako k'ale tɛ foyi fɛ. Bi ale kɛra baramuso ye. Ala ni Modibo ni Zumana sababu kɔnɛ. Kana kɔngɔ dɛ. Olu de ye jamantanw kɛ jamantigi ye ne bolo. Hakili b'a tɔ faamu. Aw fɛ yen Faransi misi cɛkun saba bɛ yen. U tilara ni k'olu kɛ papier tigi ye namara faama bolo. Italikaw yɛrɛ fana fɛ yen. U tilara ka caman fana kɛ papier tigi ye namara faama fana sababu. A ni ne m'olu tanu ne bɛ jɔn de tanu? Ni ne ma olu ka ɲuman fɔ ne bɛna jɔn de ka ɲuman fɔ? O gamaden ɲuman ye balo kɔni toro ni dibi kɔni MZ. Masa Musa ni y'anw fasiya de fɔ kan ye. Traoré. Filadenw de bɛ nin dɔn nin den dɔn kɛ fɔli tɛ nin ye fiyewu. Ni kuma diyara n na yanni n k'a fɔ filani ninnu ma n k'u fɔ n b'a fɔ n k'u jakite. Masa Musa ne m'a fɔ ye ko ni fila donna fɛn o fɛn na ale bɛ k'a mansa ye wa? Ɲamakɔrɔ fila ninnu kɛra turabu mansa ye ni ka tila ka kɛ jiri mansa ye. Modibo ni Zumana kɔni kabako. Adamu cɛ wele ka ye. Sali cɛ wele ka ni. Kabako. E bɛ fila. Juru fɔlen jɔnni ɲɛ juru fɔlen fila nu ɲɛ la. Segu Tarawele ni ye nin yɔrɔ nin fɔ filaninw ye bi tilegan in na Modibo ni Zumana u n'a ka kan kɛ. Awa jɛman cɛw. Ani Fatimi jɛman cɛw de ko tɛ wa? Bi filaw dɔgɔyara. Bamu burankɛw de ko don. Pima bɛ yen Fɔnba Jakite. Musa Fɔnba kɔnɛ. Kɔrɔmusoba ka foli bɛ yan bi. Bɔrɛjan jinɛ tigi ye kɔni. Miya kɔni a tɛ. Miya tebili ko ko ne ka dɔ in fɔ n tɛna se k'o fɔ dɛ. A ko ko n k'a fɔ ko miya sogo la n tɛna se k'o yɔrɔnin kɔni fɔ dɛ. Filaki min sɔrɔ yɔrɔ dɔ n'a ni kɔlɔsi tɛ ɲɔgɔn na a bɛ sɔrɔ. Bɔrɛjan Fanta bɛ yen Sirakɔrɔkaw fɛ yen. Soliba Fɔnba den don. So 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 so. Nɛgɛ kɛrɛfɛ Ala fana y'o sɔn jinɛ dugulen tɔgɔ dɔ la. O tɛ sugo dɛ. Jinɛ yɛrɛ de bɔlen b'o fana ye. Ni dili jɛgoya ye. Umu Fɔnba dɔgɔninw de ko don bi tilegan in na. Modibo ni Zumana MZ kɔni. A ka miirilajigin fila. Toro ni dibi kɔni bi tilegan in na n b'o fɔ. An tɛ ne ka balani fo ye wa? Ka bɔ Waninakaw fɛ yen. Kabako. Ne taara Sedu Wani mara. N ye militi 30 juru fa ye a ko Seguba juru da. A bɛ ne hakili jigin so la. Artiste o artiste nana n ye miliyɔn 5. Sécurité assurée ba kɔni so kɔni. Dankɔrɔba in kan de ko. Bɛɛ ka i Sanogo bɛ yen. Militi 30 miliyɔn 6. Sikasokaw ka cɛnin kelen in kɔni. Africa FM directeur ko ne ko k'a ni ko. Cheikh Umaru Tembeli yɛrɛ bi fo bi kɔni. Fɔra ko mɔgɔ man kɛ dɔ bɛ don dɔ nɔfɛ alijinɛ rɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ don bɛɛ ti kuma ye wa don bɛɛ lajɛlen ti baro ye. Nin fɔla ba fɔlɔ ye dɛ ɲamalidenw y'a kun kɛ. Musokɔrɔba ɲuman in bɛ yen Gama Ɲamele. Na kɛ di na fɔ di filaden bɛ fɔ na kɛ di kabako. Filaden na fɔ na kɛ di. Ko ɲɔgɔn tɛ filanɔ. Modibo ni Zumana ɲɔgɔn ma da. Ne kɛrɛfɛ bi ni tun y'an ye Waladokaw fɛ yen Surongo Seguba Tarawele a ye cɛjuru min fɔ Modibo ni Zumana. Alhaji Soliba Fɔnba den Gamaden ɲɔgɔn ye baliw turabu masaw jiritigiw i ka dɔn k'a fɔ ani farafin dɔnni finman finman kiriri tigilamaw i ka dɔn k'a fɔ olu ye i ka dɔn k'a fɔ Wolodokaw fɛ yen Bɛlɛdugu ni tun ye o nɔrɔbila ye bi tilegan in na ka turabudala den na ba an ka dɔnni kɔrɔma tigi kelen kelen bɛɛ lajɛlen ni ka olu bɔ ɲɛnafin na ka yira kanuma ni lɛdɛbaw fana la ni ngɔnifɔ kɔnɔ min mankan filɛ nin ye Mabakaw ka Seguba Tarawele afuden kɔnɔba Jakarija Sangare ka kalanden ni Ala sɔnna ma nin kalo tile 30 Bugunikaw fɛ yan bayabadenw ka muso furu hukumu kɔnɔna na